Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn baara kɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoni Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de la PDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ dɔw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sunkalo e kungolo ate dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda
لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemogo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. زخرهم دايما مجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nwan zora konona na anga na nwan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fen fo te ver rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye alamisa ye février kalo tile 6 san 2025. An bi Segu ka Segu bɛɛ lajɛlen fo. Min ye maa minnu nalen no Segu festival la k'u bɛɛ lajɛlen fo. Fala jama bɛ ka caya. Dafe ni Diop olu ye taa ni ka segin kɛ Bamakɔ ka taa conseil de ministre la. Ministre min bɛ baara ni baaradege kunna ale fana nana fara an kan. Kunungo premier ministre fana ka jama fana nana. An sigilen don k'ale kɔnɔ bi tile kɔnɔna na.
Segu yɛrɛ ɲɛnajɛ kɔni a ti ka kɔ tigɛ fiyewu. Seko ni dɔnko kunungo sɔrɔ o tun ye AES tɔgɔla su ye. Kɛnɛ belebele fɔlikɛlaw tiɲɛ yɛrɛ la u y'an si an ɲɛna sa nka a jara. Sɔgɔmada in na an ka kunnafoni bɛna na taa n'an ye yɔrɔ min an bɛ taa Bamakɔ. Bamakɔkaw fɛ yen Kuluba faama sigiyɔrɔ la Falaye conseil des ministres o kɛra yen. Aw ka dugu la Faleya ani Sagalo k'olu kɔni ka maire k'olu ka ko banna. Ni tangara ni ɲɛsini ma dɔrɔn Falaye conseil des ministres a ko ko kɛmɛ sarada la maa minnu bɛ tɔnɔ ɲini bɔlɔlɔ sanfɛla la baara la ni an ka télécommunication na ko Mali ta bɛna bɔ 5 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ 7 la. Wa k'an fana bɛɛ lajɛlen k'an ka jemeni labɛn an na musaka ta an kun yaasa ka se ka dɔgɔtɔrɔsow baarakɛyɔrɔw ale ni min ye maaw bɛ se ka dɛmɛ ni yɔrɔ minnu ye k'olu sow fana sigi sen kan nin bɛɛ lajɛlen fɔra conseil des ministres la kunu Kulubali bɛ yɛlɛ i bɛ tubabuni minnu ja n'u fɛnw ye k'u bɛna olu bɔ yen han a bɛna kɛ an ka cɛbaw sigiyɔrɔ ani an ka masaw sigiyɔrɔ Mamu Dafe ale y'o sɛbɛn don kunu conseil des ministres la Yusuf Kone ni ale tun ye polisi directeur danga ye Falaye ale kɛra polisi directeur ba ye min ye polisi directeur ba sa n'o ye Sulemani Traoré ale kɛra Segu gouverneur nin bɛɛ lajɛlen taara conseil des ministres la kunungo wa min ye délégation spéciale min bɛ commune 4 kɔnɔna na Bamakɔ ye i b'a dɔn k'a fɔ ko nin kan ka k'olu ka baara bannen u ye kalo 12 fara olu ta kan n'o ye san 1 ye mara ale ka mairie commune maaw olu don Gawokaw olu kɛlen don ka maa minnu ye degun sɔrɔ Burɛmu k'olu bisimila u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na furakɛli ta na sira fɛ Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa min bɛ Gawo kɔnɔna na ale taara ɲɛda olu kan ye min ye Kuru ni Kucala ni ɲɔgɔn cɛ Falaye hali bi bingalikɛlaw b'u sɔn han ka maaw da k'u mɔmɔ k'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen b'u kun o k'o bɛ sen na an ka saraba sɔgɔmada in na o ye Segu ye tuguni Segu surɔ ɲɛnajɛ min ye kɔrɛ ale musée dayɛlɛli boloni ɲɔgɔnma min fana sɛbɛn fasirila sa Segu ni dɔnko tigilamaaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye an bɛ da ka gun ka Segukaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Falaye bolikumadɔn ka fisa an sen ka di ye i bɛ se ka na fɛn bɛɛ kɔni ɲini Segu nka kuma o bɛ saya ka t'o feere fan wɛrɛ fɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu b'u sigi alamisa sɔgɔma o sɔgɔma k'an kɔnɔ ko an bɛ kuma di bi an bɛ Segu ko n'a kɔrɔ kama an tɛna se ka kuma di maa ma bi sabula an ti an ka cɛminɛnw na i n'a fɔ an bɛ Bamakɔ cogo min nɛgɛ ale minɛn bɛɛ lajɛlen dafalen t'an bolo kɛnɛ kan yan bi o kama an bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna na Falaye kunungo Segu yan i b'a dɔn k'a fɔ ko festival ale kɔni b'a 12 fili la min ye festival yɛrɛ ye Falaye a dayɛlɛli yɛrɛ k'a fɔ ko nin y'a kɛnɛ labilalen a ye taa ni dɔn ni tɛgɛrɛ ni bala ye o ye wulada in na ye ni Ala sɔnna ma o bɛ kɛ fondation na nka yan'o cɛ kunungo kɔrɛ kɔnɔna na Sebugukaw fɛ yen min ye bolonɔ bilara sɛbɛnna Mali seko ni dɔnko ɲɛmaaba minnu bɛ yen ni tɔnbaw fara-faralen don ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma sa ko FEDAMA IAPREM ale ni jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ Burukina kɔnɔna na Niger u ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ka taa fara Senegal kan Côte d'Ivoire Burukina Nigeria Afrique du Sud Maroc Tunisie Falaye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkuluba min kɔnɔna na sa n'a bɛ fɔ o ma ko Arteriel Network olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma baara in kɛra Yusuf Tata Sise ale tɔgɔla so kɔnɔ kɔrɛ la kunungo kɛnɛ ka ye jɛkulu minnu fana bɛ yen i n'a fɔ Buguninkaw ka festival ɲɛmaa Seydou Kulubali o kun bɛ yan Sala Mayiga n'ale Tombouctou Vivre Ensemble ɲɛmaa ye o tun bɛ yan Sista Mam ale ye reggae ɲɛmaa ye o tun bɛ yen ka taa fara festival minnu ɲɛmaaw bɛ yen Mali kɔnɔna na Falaye a bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen seko ni dɔnko yɛrɛ tigilamaaw faralen don ɲɔgɔn kan ka jɛkuluba fɛn fɛn sigi olu ni farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen de filɛ k'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka se ka sɛbɛnw sigi sen kan o fana kɛrɛfɛ kalanso dɔ bɛ Segu yan a fɔ a ma ko ICAM
seko ni dɔnko faamuyali n'a baara kɛli kalan o de bɛ k'a kɔnɔ a sigira ala ni festival sile Niger sababu bi min na Keba Dafe ale de b'o o ko kunna fala i b'a dɔn k'a fɔ ko kalanso in bolofara bɛ farafinna jamana caman kɔnɔ nka sisan kalanso in jamana minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ a ɲɔgɔnna ka taa k'u fɛ yen u y'olu fana ka sɛbɛnw lawaleya olu bɛ se ka kɛ cogo min na baara minnu kɛra an ka Atayar Mayiga ale min ye festival exposition ɲɛmaa ye ani Jibril Gise ni o ye délégué général yɛrɛ ye festival la an ka jɛ k'olu maa fila lamɛn kunun ko kɔrɛ la baaraw kɛlen kɔfɛ. bi wulada in na activité a sigilen bɛ réseautage de kan réseautage o ye mun ye ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka fɛnw développer ɲɔgɔn fɛ bi IAPREM réseau Kia ani FEDAMA olu tun ye u bolo sigi wolona kɛ sɛbɛn la depuis san fila nin y'a san fila ye n'o ye convention tripartite ye ka se ka activitéw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka plaidoyer kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que seko ni dɔnko ka se ka yiriwa jamana kɔnɔna la wulada in na o y'a évaluer ka se ka convention kuraya tugun pour que acteurs ka se ka ni fédération saba in ka se ka u ka baara dɔ fara u ka baara nɔ kan hali bi donc an b'olu kɔnɔna la nka o kɔfɛ an ye convention dɔ signé institut de formation saba ni kalansobaw mun ye institut Corée des arts et métiers ka bɔ Mali la Segu espace Gambidi ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ ani APEC ka bɔ Niger jamana kɔnɔna la sabula depuis 2013 an ye ni institut Corée des arts et métiers sigi sen kan Segu yan nka an y'a sigi mun kan o ye festival sur le Niger expérience an ye baara minnu kɛ a diyara mɔgɔw ye an ko an bɛ gafew bɔ ka kalanw kɛ pour que jamana wɛrɛw ka se ka u inspirer a la ka u ka activitéw kɛ donc hukumu kɔnɔna la an ye nin convention in signé an ni Burkina ni Niger cɛ ka se ka hali bi dɔnniya ani a bɛ fɔ min ma ko développement de compétences ka se k'o yiriwa an ka espace AIS kɔnɔ o bɛ don hukumu fana kɔnɔna la an bɔra ka an bɛ semaine de l'AIS fraternité de kɔnɔna la semaine de la fraternité de l'AIS donc ni nin convention yira o kɔnɔna la ne bolo o ye fɛnba ye a bɛ baara nɔgɔya an bolo n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ baara nɔgɔya an ka institut saba bɛɛ lajɛlen. nafaba de bɛ sɛbɛn na sɛbɛn fɔlɔ mun n'an y'an bolo don a la o ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Mali la yan FEDAMA n'o ye artistes ka association ye a filanan ye jumɛn o ye fana IAPREM ye o fana ye acteurs culturels ka organisation dɔ ye ani réseau Kuya an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bari ko kɔnɔkulu o de bɛ bi fɛ an y'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la an bɛ solution sɔrɔ a la o gɛlɛya ye jumɛn ye o ye musakako sira ye o gɛlɛya dɔw ye jumɛn ye o ye formation ye parce que n'i bɛ baara fɛn fɛn na f'i ka ɲɛdɔn an b'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min na donc o de la an y'a jara an bɛɛ an y'a kanu an bolo don nin sɛbɛn in na walasa an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa Mali fana bɛ yiriwa ani seko ni dɔnko o fana ye jamana yiriwa sira dɔ de ye a bɛ fɔ min ma industrie culturelle et créative a bɛ baaradaw créer a bɛ nafasɔrɔ siraw dayɛlɛ donc bolodi ɲɔgɔnma ye kun de y'o ye komi an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ɲinan a y'an jansa ɲinan kɛ an ka san ye 2025 année de la culture donc o de la an fana ko an b'a se bɛɛ yira walasa ɲinan san ye an b'a yira k'a fɔ seko ani dɔnko ale fana a bɛ se ka jamana yiriwa a bɛ se ka baaradaw dayɛlɛ donc ayiwa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kunun kɔrɛ la sa n'o o ye bolodi ɲɔgɔnma in ye fala i b'a dɔn k'a fɔ bolodi ɲɔgɔnma in ale fana nafaba bɛna kɛ mun ye artiste minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ Mali la yan u fana na se ka taa jamana ninnu fana kɔnɔna ka t'u bila u fila ni dɛbɛ la ye yen taw fana n'an fana bɛ fɛɛrɛ kɛnɛw ni fɛnw sigi u fana bɛ se ka na baaraw kɛ an fɛ yan o bɛɛ kɛrɛfɛ kunun ko i b'a dɔn k'a fɔ minisiriw kun taara conseil de ministre la nka Mamu Dafe ni Ablaye Diop olu seginna ka na Fala ye u seginnen ka na wula fɛ u nana kɔrɛ la délégément na kɔrɛ la mun tun bɛ yen an ye musée ko kuma min fɔ kunun ko o musée kurunbo karili k'a dayɛlɛ musée
ŋaniya a bɔra Segu kɔrɛ yɛrɛ baarakɛlaw yɔrɔ min ye Dafe a n'a a tɔw kɛnɛ ka ye Niger minisiriw Burkina minisiriw ka taa fara sa min ye maa fɔliba minnu bɛ nalen don Seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ fala ye nin ye kɔrɛ musée bolo filanan de ye koyi sabula fɔlɔ kɔnɔna na an ka fɔliminɛnw ani Yaya Kulubali ale ka fɛnw de b'o kɔnɔna na n'o ye an ka maani yirimani dilanna ye ale ka minɛnw b'o kɔnɔ nka nin sen ta nin ye Mali a kununko fo ka na se a bi ma i donna yɔrɔ min na i bɛ bɛn ni mun ye kɔɔri mugu bɛ taa yɔrɔ jumɛn fɔlɔ a bɛ taa kɔlɛ la u b'a yɛlɛma ye k'a kɛ fini ye o fini kelen o fana bɛ se ka dilan mansin fana fɛ tuguni fala kabi diɲɛ bisimila ye o baara bɛ kɛ Mali la Mali sinsinnen don o kan wa n'i y'a jateminɛ fana yɔrɔ in fana kɔnɔna na Segu kɔrɔlenw olu b'a kɔnɔ n'i donna masakɛba minnu ye Mali yɛrɛ kɛlɛw kɛ yan k'a daminɛ Wagadu la ka na se Samoriw ma ka tɛmɛ min ye Asikiya Muhamɛdu la min ye Alifaruku ninnu olu bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ bɛ so in kɔnɔna na a kɔnɔna fana Bitɔn bɛ yen Da Mɔnzɔn bɛ yen ka taa se Segu marakɛw ma fo ka taa se El Hadji Seku Umaru Tall ma fala ye fo tubabuw donni yan u kɛlen don ka kanɔ n'o ye marifa ye o de kɛlen don ka kɛ ka tubabuw ka donni k'o yira maaw la n'i bɔr'o la sa bi Segu i bɛ don o kɔnɔna na o y'a fan filanan ye yen kɔnɔna na fala ye i b'a ye k'a fɔ sa min ye Segu ale yɛrɛ kow bɛ cogo di Seko ni dɔnko maa minnu ye Segu majamu ka Segu yira jɛna Tara Buware Jeli Basumanaba ka taa se Koni Kumarew ma ka taa se olu ni ɲɔgɔnna caman ma minnu ye baara kɛ Seko ni dɔnko la o fana kɛrɛfɛ fɔlikɛminɛnw bɛ yen fɔlikɛminɛn minnu tun bɛ yen n'olu bɛ ɲini ka na tunu an ka jamana kɔnɔ i b'olu y'a kɔnɔ fɔlikɛminɛnw fana ɲɛsinnen don mun ma tuguni fala ye o ye festival sur le Niger yɛrɛ a ŋaraba minnu n'olu ye baara k'a kɔnɔna na o wolola min na o fana bɛ yen fala yɔrɔ dɔ bɛ yen u kɛlen don ka casque dɔ dilan i b'a don i ɲɛ la n'i y'a don i ɲɛ la fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ tariku la an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ Mali kununko la ka n'a bila a bi la o bɛɛ lajɛlen o fana bugunatigɛ b'a kɔnɔna na o de la n k'aw ka taa yɔrɔ in lajɛ n'a bɔra Segu ya k'a sɔrɔ a ma taa nin lajɛ a ni mɔnɛ taara dɛ sabula n'i ye nin don i ɲɛna fala ye a bɛ k'e yɛrɛ ɲɛna sa ko e ni Bitɔn ɲɛ ŋɛɲɛ don a bɛ k'i ɲɛna ko Da Mɔnzɔn sigilen filɛ nin ye min ye maaba minnu tɛmɛna olu bɛɛ lajɛlen ja de bɛnnɛgɛ mɔlen don ka don casque in kɔnɔna na a n'a kumakanw n'a fɛnw pour que mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min na donc Segu o fana baara o kɛra kununko festival ale hukumu kɔnɔna na sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko festival ale ni AES dɔgɔkun olu ko de faralen don ɲɔgɔn kan n'u ye dɔɔnin kɛ AES dɔgɔkun na u bɛ dɔɔnin kɛ festival fana na pour que a programme fila bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na a ka se ka bɛn nɛgɛ ma o de la kabini kalo tile fɔlɔ sibiri tɛmɛnen baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna o kɛra Tarawele Site jaabi bɔli ye ɔ Tarawele Site maa min ye se sɔrɔ o la su in na n'o ye Babsi ye ale yɛrɛ bɛna ne bila fila ni dɛmɛ ka surɔ ɲɛnajɛ kɛra yɔrɔ min Babsi fana bɛ jouer ye bi fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko kununko an ka minisiri n'o ye Mamu Dafe ale kun ni Job taara conseil de ministre kɛnɛ kan nka yanni olu kana sa Dafe ale ka secrétaire général ale ni minisiri saba minnu bɛ yan Niger ta fila ani Burkina ta kelen u taara Sekɔrɔ e bɛ Sekɔrɔ yɔrɔ dɔn wa kana fɔ a bɛ bɔda la dɛ n'i y'a mɛn ko Segu a fɔ Sekɔrɔ Sekura ani Segu i bɛ t'olu kɔrɔ dɔn dɛ an bɛna an sigi o tariku ka don la k'o fana f'i ye Sekɔrɔ ye Bitɔn ka yɔrɔ de Bitɔn kaburu bɛ yen Bitɔn ka bulon bɛ yen Bitɔn ba n'o ye Sunu Sakɔ ye o ka misiri bɛ yen donc maa minnu nana sa n'o ye Niger ni Burkina ye u taara n'olu ye Sekɔrɔ maa min bɛ yen bi n'o bɛ golo kan o ye Kɔkɛ Nje Kulubali ye ale ye Bitɔn bɔnna directement ye fala ye jeli minnu bɛ yen olu fana tun b'a kɛnɛ kan u ye maa minnu nana k'u fo k'u waleɲuman dɔn u nana Bitɔn bulon lajɛli min kɛ ani ka Sekɔrɔ lajɛ AES ɲɛmaaba minnu tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye fɛnw ye Bitɔn bulon n'o ye Bitɔn ka palais fala u y'o lajɛ Bitɔn tun bɛ baara kɛ cogo min na min ye a ka kuru kɔnɔnaw a ka baara kɛcogo a tun bɛ dantigɛliw kɛ cogo min kiiri tun bɛ tigɛ a fɛ cogo min na Sekɔrɔ u ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ
Biton ba o ye misiri min jɔ kabi diɲɛ bisimilayi fala ye o misiri fana u taara ka t'u ɲɛda o fana kan Biton yɛrɛ ka palais n'o y'a ka faama sigiyɔrɔ ye u taara o fana lajɛ o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sekɔrɔkaw fɛ yen bi min ye sekɔrɔ yɛrɛ misiri kɔrɔ wɛrɛw bɛ yen misiri kɔrɔ 2 bɛ yen nka min ye misiri ninnu ye u bɛɛ lajɛlen u taara u ɲɛda olu fana kan o kɔfɛ sa i b'a dɔn ka n'i bɛ don Segu i bɛ Segu masakɛw i b'olu photo ye yɔrɔ min u nana ka na photo ta kɛ fala ye parce que ministre ninnu ko olu ye nin ko in nege minɛ a mɛnna kabi u ma na Segu a fɔra ɲɛna ko Biton ka bulon bɛ yen a fɔra ɲɛna ko Biton sigiyɔrɔ bɛ yen a fɔra ɲɛna ko Biton ye baara min kɛ k'o bɛ yen wa ko bɛ cogo min fala ye kabini fɔlɔ fo bi u nana ka n'u ɲɛda nin bɛɛ lajɛlen kan o la sa olu tilalen kɔ o la Mamu Dafe ale donna Bamakɔ o de waati a donna yɔrɔ min fala ye a mana so koyi ministre min bɛ yen n'o o ye Umu Sali Sɛki ye i b'a dɔn k'a fɔ ko baara belebele b'ale bolo Marakala sɔgɔmada in na ale kan ka taa Marakala min ye denmisɛnninw ka kalanso min kan ka sigi Marakalakaw fɛ yen ale kan ka taa o kurumo karili baara kɛ Marakala yanni ale ka tɛmɛ ka taa Marakala an b'a yira mɔgɔw la sa k'a fɔ ko yanni ale ka tɛmɛ ka taa Marakala ale ye i jɔ Segu yan ka si yan sabula baara minnu bɛ yen n'a kan ka t'o kɛ o ye denmisɛnninw ka kalanso ko ye o ko ɲɛnabɔli ye fala ye Umu Sali Sɛki ko baara min filɛ senna nin ye n'an bɛ k'a fɔ ko seko ni dɔnko k'ale jɔyɔrɔ b'a la dɛ sabula maa minnu bɛ baara dege kɛ u fa dɔ bɛ Dafe fɛ u fa dɔ b'ale fana fɛ a ko siɲɛ wɛrɛ festival u kana sɔn k'a kɛnɛ sigi n'u m'ale fana on demandé parce que n'i y'a jateminɛ c'est vrai denmisɛnnin caman bɛ yen u bɛ fɔli ni fɛn minnu dege nin ye centre de formation minnu sigilen filɛ nin ye tiɲɛ don seko ni dɔnko don nka u bɛ dɔnniya min ɲini nin ye o ye ale fana ka taabolo baara dɔ de ye donc a nisɔndiyara a yɛrɛ ye Dafe ka fɛnw ye wa min ye nisɔndiya fara nisɔndiya la i b'o dɔn a n ko Tumutide ye ɲina festival dugu welele jamana welele o ye Niger ni Burkina ye nka dugu min taara Mali kɔnɔ n'o welele lo Umu Sali yɛrɛ dun fana ye Tumutuka ye a y'a somaw ye yan min ye Jara Ayidaraw ye Jara Sɛki o bi yan Sala Mayiga bi yan min ye Jara fana o fana bi yan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Tɔnbukutu yɛrɛmarakafo kunna bi olu bɛɛ lajɛlen sera ka ban donc ko donna ko kɔnɔ Umu Sali tun bɛ fɛ ka to a tun tɛ fɛ ka taa Marakala an k'a ka taa a bɛ segin ka na an sɔrɔ yan ɲɛnajɛ bi yan n'Ala sɔnna a ma a bɛ na an dafalen sɔrɔ yan fala ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn sabula cɛsiri ni baara min b'a bolo a ko n ma kunu ko jamanakuntigi ko k'u ka gɛrɛ maliyɛnw na ko k'u kungo ɲɛnabɔ donc olu tɛ se ka sigi tuguni Niger ministre 2 fana tun bɛ kɛnɛ kan ye a n'olu fana u ye ɲɔgɔn masala yanni ale ka tɛmɛ ka taa fala ye kunu sɔrɔ sa dɛgɛba nɔɔni na koyi dɛgɛba nɔɔninen bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ja AES tɛ tulonkɛ ye koyi min sɔrɔla ye Kɛbajalo a ma da sɔrɔ kabini kunun ko a b'a sen kan ale ko f'ale ka fɔlikɛla in bɛɛ k'u bɛɛ ɲininka a ye min sɔrɔ yen an ka taa ɲɛnajɛ an ka ɲɛ damu dɔɔni festival kunun ko Ablaye Jabate min ye cɛ tɔgɔ ye di Mamari Kase ale kɔni tiɲɛ na bɛɛ taara n'ale de tɔgɔ ye sabula ale kɔni ye dɔn yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fɔ min ma nanzarakan na bɛɛ de scène don Ablaye yɛrɛ fana tun b'a ka don duman na kunun ale ni Prince Jalo ka taa fara Nizerikaw ka sɔkura mɔgɔw kan ani Burukinabew an ka jɛ ka dɔɔni lajɛ a la Kɛba ye min sɔrɔ a kɛnɛ kan kunun ko
Awa festival a fa min bɛ n'o bɛ AES kan sa Fala ye o su de kun ye nin ye ja Fala ye i ɲɛ bɛ Segu danganda in na sɔgɔsɔgɔ ma o fana b'u t'u ka so ka concert lamɛn de koyi olu tina u t'u yɛrɛ sɛgɛn koyi olu dalen u ka so a u yɛrɛ b'u tile k'u ye kuma bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ɲɛnajɛ kunun ta ni kun y'o ye nka bi programme na Fala ye premier ministre ale kun b'an kan a ka maaw olu sera kɛnɛ kan ka ban n'Ala sɔnna ma ale bɛ bisimila bi festival ouverture o ye Lazara waati ye o bɛ kɛ fondation na CMDT kɔrɔ ka ɲɛsin Sirasiw ka yɔrɔ ma ni Ala sɔnna ma n'o banna sa su in na programme min bɛ yen an na o da maaw tulo kan sabula artistes olu bɛ jouer daminɛ bi su in na sini ani sinikɛnɛ min ye Salifu ninnu kɔni b'a la su in na yɛrɛ kan ka kɛ reggae tɔgɔla su o de bɛ su in na Kɔkɔ Danbele Sister Mam ka taa fara rappeur minnu bɛ yen ni olu bɛ Segu yɛrɛ kɔnɔ ani fan wɛrɛw fɛ n'Ala sɔnna ma a programme an na tila k'o da maaw tulo kan nin ye an bɔlen festival kɔnɔ an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni tɔw la. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. An bɛ to Segu hali bi sɛnɛko kuma o bɛ sen na sumansi hɔrɔn sɛnɛ hɔrɔn réseau wasa n'o ɲɛmaaya o bɛ Abdramane Zakariya Tarawele bolo olu y'u ka jɛrɛ daminɛ sa kununko a kan ka taa kun fori nin kalo in tile 9 Fala ye sɛnɛkɛla minnu b'a lamini jamanaw la ani farafinna jamanaw la olu bɛɛ lajɛlen nalen don yan ko yaasa u ka se ka sumansi ɲɛnɛmaw sɔrɔ ka se ka sɛnɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ bagansi ɲɛnɛmaw fana ka se k'olu fana dɔn baara taabolo min ye sɛnɛ yɛrɛ min bɛ kɛ n'o nafa bɛ o la an ka dumunifɛnw an ka balofɛnw an bɛ fɛn o fɛn sɛnɛ an bɛ fɛn o fɛn dun an yɛrɛ ka se ka u yɛrɛ dilan k'u ɲuman sɔrɔ yaasa don nataw la a kana na taa ban an yɛrɛ ɲinɛ ma pewu o la sa baara in yanni ale tun ka daminɛ kununko u ye kunnafonidilaw wele Keba Jalo ale y'a ka micro tangu Abdramane Zakariya Tarawele da la a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn min ye sɛnɛkɛmuso dɔ bi fara a kan. Bi lajɛrɛ ye an bɛ kɛnɛ min sigi an b'a fɔ ma ko Croisade Croisade ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛnɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛnɛ min bɛ dɔnniyatigiw ka sanga ni sɛnɛ yɛrɛ ma hɔrɔnya baaraw waleyatɔ ye dɔnniya bɛ mɔgɔ minnu na ani gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ka se ka hakilila ni dɔnniya di ɲɔgɔn ma gɛlɛya bɛ minnu kan olu ka taa n'u ka gɛlɛya olu ka fɛɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ n'u ka gɛlɛya nɔgɔya o kumana dɔnniya bɛ minnu na olu ka se k'u ka dɔnniyaw tila ka mɔgɔ wɛrɛ ka dɔnniya sɔrɔ ani ka mɔgɔ wɛrɛ ka faamuyali sɔrɔ ka fara u ta kan donc tago sabanan de ye nin ye tago fɔlɔ kɛra an ka bagan siko kan olu ka dumuni an ka ladala dumuni na n'olu ka furakɛli an ka ladala furakɛli la mais siɲɛ filanan kɛra an ka fɛn ɲɛnamaw kɔlɔsili cogo foro kɔnɔ an t'a fɔ n ko kɛlɛli foro kɔnɔ dɛ mais u kɔlɔsi cogo foro kɔnɔ pour ne pas que dangari ka kɛ an ka fɛn ɲɛnama ninnu fana ka ɲɛnamaya la donc an ye fɛɛrɛ ɲini olu kɔlɔsili la foro kɔnɔ pour que nakɔbaara kɛnɛw kɔnɔna na
u kana se ka fɛn ɲɛnamaw kana kɛ gɛlɛya ye nin ye tako sabanan ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ n'o ye an ka siko ye an ka laadala siko n'o ye cikɛlaw ka laadala siko ye o ciko n'o ye sumanba belebeleba laadala siko mais bagan si fana ka laadala siko b'a la donc siko in na suman siw b'a la bagan siw fana bɛ a la donc nin taaseli in kun bɛ min b'o kan o de ye mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sanga ni an ka si kolokolo in ye ani ka sanga ni wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye ani ka sanga ni transition agroécologique o kɔrɔ ko degeli sira la degeli sira min b'a to mɔgɔ mun i bɛ fɛɛrɛ kɛ dɔɔni fo ka t'i se a la gɛlɛya jumɛn de b'i bolo siko kɔlɔkɔlɔ ani o kɔlɔsili la n'o kɔlɔsili fɛɛrɛw la gɛlɛya jumɛn de b'i kan nɔgɔya jumɛn de b'i kan ou bien misala ɲuman jumɛn de bɛ e bolo mɔgɔ bɛ se ka ɲɛmada min kan donc ɲinan thème sigila o kan n bɛ kuma cɛ ni min ye o de ye bakurunbaya la san o san hakililatigiw de bɛ wuli ka ɲininkali kɛ k'a lajɛ thème bɛna boli min kan thème bɛ kɛ ka sanga ni degun bɛ an kan ɲinan degun a yirala k'a fɔ ko an ka sikɔrɔw n'o ye cikɛlaw ka siw ye u bɛ ka tunu u bɛ ka kolokolo dɔw fɛ mais kolokololi yɛrɛ gɛlɛya b'a la mais sisan ɲinan ka sanga ni sikɔrɔkolo ye kolokololi fɛn gɛlɛya spécifique kɔlɔsili fɛn spécifique min n'an man kan kɔlɔsi o la o ye adaptation ye si minnu b'an bolo cikɛla minnu bɛ ka siw falen u ni ɲɔgɔn cɛ ka siw tila u ni ɲɔgɔn cɛ o si ninnu bɛ se ka adapter cogo di an ka sigidaw la an ka marabolo la pour que u ka se ka adapter ka kɛ gɛlɛya jumɛn de b'u ka adaptation na n'an b'a fɔ o ma ko u ka mara kunni ani u ka sigi kunni gɛlɛya jumɛn de b'u ka o sɛnɛkɛ cogo la fɛɛrɛ cogo ɲuman de b'u bolo o misaliya ɲuman bɛ jɔn de fɛ yen o tɔɔrɔ bɛ jɔn de kan donc ɲinan ta lajɛrɛ b'o de kan pour que an ka tagama ka ɲɔgɔn lajɛ ka taa bɔ o si ninnu na foro la o t'a bannen ye ka sanga n'an ka bagan siw ye fɛɛrɛ kura jumɛnw de bɛ yen ni an bɛ se k'o fɛɛrɛ kuraw kɛ misaliya ye ka sanga ni an ka baganw ka dumuni dilanni n'an ka laadala kɔrɔ fɛnɛ misɛnninw ye parce que an tɛ se ka siri turu t'o la an tɛ se ka siri tubabuw ka fɛnw na ou bien an tɛ se ka siri nanzaraw ou bien kɔfɛ fɛnw na kojugu mali yɛrɛ bɛ kɛlen don ka yɛrɛ mali inscrilen don voie min kan n'o ye voie de la souveraineté alimentaire ye cikɛlaw fana ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye surtout dun ka fa sabatili la ani baganw ka dumuni ko dilanni na cikɛlaw ka hami tɛ u kana a d'an ma subvention na koyi ni subvention tigɛra an b'a kɛ cogo di mais cikɛlaw ka hamina ko ye an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw de tila an ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛɛ bɛ se ka taa se o k'o fɛɛrɛ ninnu waleya an fɛ nɔgɔya la pour que an ka se k'an ka bagan dumuniw dilan an ka se k'an ka sɛ dumuniw dilan an ka se dumuni min bɛ bɔ kɔfɛ an ka se k'o nɔna ta mais bagan siw la an bɛ se ka laadala yiri jumɛnw de bɛ an bolo ani fɛɛrɛ jumɛnw de b'a la ni dɔnniya jumɛn de bɛ an bolo pour que bagan si ninnu na olu minnu bɛ ka kolokolo an fɛ an ka se k'olu kolokolo n'an ka laadala yiriw ye u ka se k'an ka jiw kun u ka se k'an ka yiriw kun u ka se k'an ka tilew kun u ka se ka sanji kun donc ɲinan kurasadi hakilila ani a baara b'o bolo de kan. mɛ n bɛna goyita ka bɔ kazianso sorobaso komini na ne ye hakili ɲuman y'an bɛɛ fɛ an bɛ groupe wasali mali ka wele la yan a wele diyara an ye kojugu an ye faamuya min sɔrɔ a la a bɛna an caman dɛmɛ an ka baaraw la an bɛ ka taa taabolo min fɛ u ka taabolo ka ɲi nin ye taabolo kura y'an fɛ u y'a fɔ cogo min na an kun b'an ka fɔlɔ fɛnw fili kɔfɛ ka yɛlɛmɛ bayɛlɛmali fɛ bayɛlɛmɛ si ye min dan kan an seginna an ka kɔrɔlen ma o de bɛ ka an ka sɔrɔ pusaya dɔɔnin. Ayiwa n'an bɔra Segu kɔnɔna na sa fala an bɛ segin ka taa Bamako pankurunjigi kɛnɛ na kunun ko maliyɛn maa 147 olu bɔra Nizɛrikaw fɛ yen Nizɛri u ye yen lasɔrɔ cogo di Alizeri u tun bɛ yen de yaasa ka taa tunga la Alizeri kɔni de y'u bɛɛ lajɛlen cɛ sa maa bɛ yen ko kɔni ye an dafɛ jamana maaw ye ka t'olu kɛru Nizɛrikaw olu fɛ yen maa 147 b'a la n'o ye maliyɛnw ye olu kɔni lasegira kunun ko sabula a yera k'a fɔ sa ko u ma se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka taga kɔgɔji kɔfɛ kunun ko sa minisiri ka chef de cabinet n'o ye maliyɛnw minnu bɛ kɔ kan sa ani farafinna ka kɛlɛya o minisiri ale ka chef de cabinet taara u kunbɛn Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na maa minnu nana sa a yera k'a fɔ kɔni ko u caman bɛ yen u ye ɲinini minnu kɛ ka se ka taa sa o de ma se ka ɲɛ maa min bɛ yen n'o o ye Anadoli ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni nacogo ko a ɲɛna Mohamed Lamine Ban maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔnba bɛ n'o o conseil ye o tɔgɔla ale fana tun bɛ yen minisiri ka maa mafalen min tun bɛ kɛnɛ kan sa n'o ye Mohamed Albashar ye ale ye kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in a kɛcogo kɔni olu yɛrɛ bolo
a ko gɛlɛyara dɔɔni nka an y'a ye k'a fɔ maa minnu sigira ka na maa 147 in na 3 b'a la olu ye denmisɛnnin ye 3 o ye muso ye fala in n'an bɔra yen an bɛ taa Gawokaw fɛ yen Gawo kɔnɔna na sa an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Maliko ni a bɛ fɔ o ma ko opération Maliko ale hukumu kɔnɔna na sa a ɲɛmaaba n'o ye général de brigade Dawuda Tarawele ale taara i ɲɛda kununko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka Nugubu Mulaye Gawo o dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na olu taara i ɲɛda olu kan i b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na min ye yen commandant yɛrɛ ye min ye n'o ye zone de défense numéro 1 ɲɛmaaba ye o ye colonel Ibrahima Samasa ye u y'a yira sa k'a fɔ maa minnu tun bɛ yen ni obi k'u filila olu ka burɛmukaw fɛ yen u taara u ɲɛda olu ka sa ka buga o don kɛ u ye ko Ala ka u ka bana ko Ala k'a nɔgɔya min ye maa joginnen ninnu ye sa u y'a yira kɔni k'a fɔ ko fala ye ko bana min don k'u bɛ se ka bɔ a la dɔgɔtɔrɔlakaw ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛ kɛ Gawo dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaaba minnu tun b'a kɛnɛ kan u ye foli ni tanu kɛ ka tila ka waleɲuman dɔn fana yira ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔlakaw ma u sera ka nin baara minnu kɛ ka nin degun ninnu ta ka bɔ ni maa kofɔlen ninnu ka Gawo dɔgɔtɔrɔso ale kɔnɔna na Bamanci jɛkulu fala ye Kucala ni Kuri cɛ ko halisa k'u b'u sɔn han maa maa bɛ yen k'i ye sira in kɔni ta i bɛ mobili fɛn fɛn kɔnɔ u b'aw lajɔ k'aw da aw disi kan fɛn fɛn b'aw bolo wa u b'a fɔ fana k'aw ka Orange Money crédit a n'a wari k'a k'a bɛɛ k'u kun o kɔfɛ u bɛ tila k'a fɔ a ɲɛna ko ni Ala y'a ci a k'a fɔ sɔrɔdasiw ye k'olu bɛ yan k'u bɛ taa aw ɲini k'u b'aw yɔrɔ dɔn dɛ o ko ten maa minnu bɛ yen n'olu bɔra nin ko in na u ko k'olu sɛgɛnna dɛ olu yɛrɛ dɔw yɛrɛ kun bolo u tɛ se ka bɔ u bolo wa ko waleya in k'a daminɛ Mali kɔnɔ ka taa fɔ Burkina sa maa kɔni bɛ sira in kɔni ta Kuri ni Kucala i bɛ nin degun kɔnɔna na fala ye an ka maa dɔw nana festivalikɛla dɔw nana u ko k'olu nalen ka se Kucala tuma min k'u bɛ bɔ Kucala fɛ ko ka Kuri fɛ ko ka na k'a fɔ de k'u ka taa segin koyi k'u tɛ se ka na sira in fɛ u taara segin fo Sikaso de fɛ ka taa Buguni dɔrɔn ka tila ka na tuguni yɔrɔ o ka jan dɛ donc maaw bɛ degun bɛ sira ninnu bɛɛ lajɛlen kan nin waati in na min ye degun ye sa an bɛ dugawu kɛ Ala bɛ se ka a ko ban cogo min fala sisan an bɛ don conseil des ministres kɔnɔ laadala bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko conseil des ministres kɔni o ye araba o araba ye kuluba faama sigiyɔrɔ la kununko ta a bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ laadala bɛ kɛ cogo min na général d'armée Asimi a ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo sɛbɛn minnu nana sa olu jateminɛlen kɔfɛ u ye dɔw kɛ sariyakisɛw ye jɔyɔrɔw u y'olu di maaw ma minisiriw kan ka baara min kɛ ani baara min bolodalen don u bolo don nataw la u y'olu fana dantigɛ fala ka kɛ ni sariya ko ta nasira ye minisiriso min bɛ mara kama bɔli o kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko sariyakisɛ 2 dɔw b'ale bolo sariyakisɛ min bɛ fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na fala ye o ye baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma nin waati in na sa ko SETAC maa caman b'ale dɔn quartier ɲinatalaw b'a yɔrɔ dɔn Korofina ale a tɔgɔ bɛna b'o la hanfala ye a bɛna kɛ agence nationale de la sécurisation d'état civil ye ko n'i y'a jateminɛ san 2009 san an ka jamana ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa yaasa maaw bugunatigɛ min ye recensement n'o ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko aravɛki k'o ka sigi sen kan aravɛki in sigilen sen kan sa a kun kɛ kun ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ dɔn numéro 1 k'a di bɛɛ lajɛlen ma fɔ ma ko Nina o sen fɛ sa ko baara min kɛra o la yaasa ka se ka o sinsin bi na u ye gouvernement kun ye min sigi sa o ye centre de traitement de données n'an b'a fɔ ma ko SETAC Korofinakaw fɛ yen o fana fala ye bi na baara min k'u kalifara o la n'o ye wolosɛbɛnw la marali ye ka ɲɛ o baaraw bɛ ka bonya n'i ye yɔrɔ in ta k'a lajɛ centre lama in a tɛna se ka baara ba kɛ i n'a fɔ maaw bɛ ka laɲini kɛ cogo min na yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen don hukumu kelen kɔnɔna na sa minisiri ale ko k'a tɔgɔ kɛ agence nationale de sécurisation des actes d'état civil ye o kɔrɔ maa o maa ni e kɔni ye wolosɛbɛn sɔrɔ sisan n'i ma tɛmɛ ninnu fɛ yen u k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko wolosɛbɛn ɲuman don e tɛna na don Nina na i taara avec kɛ wa i tɛna na biométrie fana sɔrɔ fala ye k'o kɛkun ye mun ye bi na a de yera an ka jamana de kɔnɔ fɛn o fɛn n'o bɛ sɔrɔ sɛbɛnko la fala ye ko gɛlɛya foyi tɛ a la yamaw b'a sɔrɔ cogo min kogamaw b'a sɔrɔ ten wa u bɛ taa baara min kɛ n'a ye dan foyi tɛ a la ko ni agence in sigira donda kelen bɔda kelen don
maa bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ yen fɛ wa bɛɛ lajɛlen ka nina bɛ d'i ma yen n'olu k'i ka sɛbɛn ka ɲi a ka ɲi n'olu ko k'a ma ɲi a ma ɲi wa k'i don base de données fana kɔnɔ fala ye i ka se k'i ka papiyew dɔnbalen sɔrɔ f'i ka tɛmɛ nin yɔrɔ in de fɛ a n'a bolofara minnu bɛ mairie kɔnɔna na bi bi in na ka se ka baara kɛ donc sisan CETAC ale tɔgɔ de bɛna yɛlɛma ka kɛ agence nationale de sécurisation d'actes d'état civil ye an ka jamana kɔnɔna na o kɔrɔ sa ko an ka jamana maliyɛn minnu bɛ yen kɔ kan ni yawo a bɛɛ lajɛlen bugunnatigɛ a bɛ taa bila yen minisiri min bɛ an ka bolimafɛnkow kunna ani yɔrɔba minnu bɛ jamana kɔnɔna na ale fana ye ordonnance dɔ ta i b'a dɔn ko CNT tɛ baara la sisan sariya tɛ se ka ta ni CNT tɛ yen ni CNT tɛ yen gouvernement bɛ ordonnance de ta ale ye ordonnance dɔ ta sa min bɛ tali kɛ fala ye jɛkulu min bɛ yen n'o o ka musaka bɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se an ka sirabaw entretien kɛ n'o ye sirabaw bɛ se ka n'a minɛ cogo min na ka ɲɛ cogo min na a jɛkulu in tɔgɔ ye ko FER ale ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye sira ka ɲi wa sira ma ɲi wa sira bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo di sira bɛ se ka minɛ cogo min na ka ɲɛ ale ka baara ye o de ye nka nin waati in na a nana ye k'a fɔ olu ka baara in a kɔnɔna na majɛ caman bɛ a la majɛ minnu b'a to min ye FER in yɛrɛ ye a tɛ se ka baara kɛ o de la sa u ka conseil d'administration ale tun ye laɲini kɛ sa ko k'a ko lajɛ majɛ minnu bɛ a la olu bɛ se ka latilen cogo min minisiri ye nin ordonnance de ta yaasa ale fana bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka baara kɛ i n'a fɔ baaraw yɛrɛ laɲininen don a fɛ cogo min na fana kɔfɛ minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani jamana musaka kow ale fana ye sariyakisɛ damadɔ ta fala ye sariyakisɛ fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na o ye an ka impôt ale sariya min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'i ye impôt a sariya min b'an ka jamana kɔnɔ a bugunnatigɛ dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ sariyakisɛ min sigira 63 min sigira sen kan san 2012 o décembre kalo tile 26 o bɛ tali kɛ mun na fala ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baarabaw kɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la minnu bɛ baara kɛ télécommunication na ni olu ka fɛnw dayɛlɛlen don u bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la taxe dɔ de bɛ yen o bɛ olu tɔgɔ la u kan ka o sara o taxe fala ye o kun ye 100 saradala 5 de ye Mali tun bɛ o de kɛ nka bi bi in na a nana ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye téléphone-tigiw ye Orange wo Sotelma wo Malitel wo Telecel wo fala ye u ka sɔrɔ ka bon wa min ye 100 saradala 5 in ye o yɛrɛ ka dɔgɔ kosɛbɛ gouvernement ko sa ale yɛrɛ de ye sariya ta k'a lajɛ nin san 20 laban in kɔnɔna na u y'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ bi min ye musaka in ye u bɛ min sara a ka dɔgɔ taxe in ale de bɔra sisan sa 5 la ka na kɛ 7 ye 7 in o kɔrɔ sa maa kɔni bɛ bi fala ye ni e ye téléphone baarakɛlaba ye an ka jamana kɔnɔ i bɛ min sara jamana ye n'o y'a sɔrɔ 5 kun don 100 sarada la a kɛra 7 ye yaasa jamana fana ka se ka dɔ sɔrɔ min ye minisiri ye sɔrɔ minisiri a ma dɔn ma ko fala ye a ko sa ko min ye jamanadenw ye u sen ka don jamana dɛmɛli la ka se ka jamana yɛrɛ baarakɛyɔrɔba dɔw sigi sen kan maaw n'u bolominɛw ani fɛnw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ko n'i y'a jateminɛ an bɛ UEMOA min kɔnɔna na ale ye falen caman kɛ falen caman minnu bɛ tali kɛ bi impôt kow la kuma tɛ jamanaw kɔnɔna na yaasa min ye sugu kulo min sigilen don UEMOA kɔnɔna na o baara bɛ se ka kɛ cogo di ko o hukumu de kɔnɔna na sa yɛlɛmaba dɔw kɛra yɛlɛma minnu bɛna to min ye sɔngɔ jigin kɔni o bɛ ye min ye jamanadenw ye olu bɛ min kɛ sara min kɛ ko o bɛna jigin kosɛbɛ o jiginni hukumu kɔnɔna na sa ko o bɛna to min ye sɔrɔ minnu bɛ jamanaw bolo o bɛ dɔgɔya o de la sa u ye nin ordonnance ta yaasa k'a sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la taxe dɔ k'o sigi sen kan maaw minnu bɛ yen bi ni olu kɔni bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ ka fala ye an n'a bolo don a kun koyi wari a bɛna kɛ dɛmɛ de ye ka ɲɛsin soba minnu bɛ jɔ dɔgɔtɔrɔso jama mago bɛ jɔ yɔrɔ minnu na ka se ka olu sigi sen kan min ye sɛbɛn in ye sa ko ale kɔni bɛ tali kɛ an ka impôt o kɔdi o sigili la sen kan min ye musaka fana ye o ka fara ɲɔgɔn kan jamanadenw fɛ yaasa ka se ka jamana yɛrɛ ka cakɛda n'a ka baara boloda belebelebaw sigi maaw nɔgɔkɔrɔ baaraw k'olu fana sigi sen kan ko a ta kun ye o ye minisiri Sanu ale ka fɔ la fana tɛmɛnen kɔfɛ fala ye nɛgɛjurusi sira fɛ an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ bi min ye an ka jamana kɔnɔna na n'i ye nɛgɛjurucilaw jateminɛ a fanba bɛɛ lajɛlen téléphone portable de b'an bolo o fana i b'a dɔn k'a fɔ an b'o baara min kɛ don o don an bɛ musaka minnu ci
o musakaw fana darawuli ka bon kosɛbɛ e ko gouvernement ale m'a lajɛ k'a fɔ ko Orange Money a fana nin yɔrɔ dɔ ka far'o kan de ko o musaka in dɛ u bɛna n'o de ta sa ka baara kɛ n'o ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔkan kibaruyaw kunna jamana maliyɛn minnu bɛ kɔkan olu ka ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko sariya kisɛ dɔ b'a bolo min bɛna n'a to sa maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka tɔnjɛkulu fɛn fɛn bɛ fala ye ale n'u ka jɛ ka kuma yɔrɔ kelen sɔrɔ min ye cadre de concertation in ye k'o de ka ɲi kosɛbɛ maliyɛn minnu bɛ kɔkan u ka ca tɔnw ka ca u bolo bɛɛ lajɛlen n'i ta bɛɛ lajɛlen n'i ka fan ko o cɛ man ɲi kosɛbɛ yaasa sa bɛɛ ni kelenya yɛrɛ ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ u n'ale ka se ka ɲɔgɔn faamuya ale ye sariyakisɛ ta sa ka sariyakisɛ min tɔgɔ kɛ sa ko ka fɛn dɔ sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko cadre de concertation k'o la ko b'ale ka baara nɔgɔya bolo o bɛna ni bɛn ni kelenya ye ni tɔn fɛn fɛn bɛ yen sisan fala ye n'u ni minisiriso bɛ baara kɛ bɛɛ lajɛlen ka ko bɛna don o de kɔnɔna na ka baara kɛ yaasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka nafa sɔrɔ kuma tɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan minisiri min bɛ yen n'a bɛ seko ni dɔnko kunna ale fana ye sariyakisɛ dɔ ta fala ye sariyakisɛ min bɛ yen bi n'o bɛ tali kɛ an ka yɔrɔbaw tɔgɔ la kuma tɛ bamakɔ kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ mali bisimila yɔrɔbaw b'an bolo yɔrɔba minnu bɛ yen ni olu ye yɔrɔ sawulenw ye maaw b'u lajɛ f'u ɲɛ da min ye o ye sa o ye tali kɛ mun na k'a fɔ ko nin waati kabini diɲɛ bisimila ye fala ye n'i y'an ka yɔrɔ dɔw lajɛ nansara minnu y'an mara olu tɔgɔw de bɛ u la olu ka sɛbɛnniw de b'u la olu de ka taamasiyɛnw bɛ u la a dun bɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu na fana maaw bɛ tɛmɛ su ni tile kuma caman i b'a ye maaw b'a fɔ ko nin yɔrɔ in kɛra cogo di nin kɛra cogo di u bɛ ɲininkali kɛ maa minnu ye mara kɛ yan nansaralakaw fɛ yen maa minnu nana sɛgɛsɛgɛliw kɛ an ka jamana kɔnɔ yan gouverneur minnu sigira an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan kuluba taa sira la i bɛ minnu foto ye fala ye maliyɛn kelen tɛ a la wa i b'u ye u bugunatigɛ bɛ yen cogo min o satilama fana bɛ yen o cogoya la k'a kɛ ni zira ye min ye dɔw yɛrɛ kɔni ye olu fana tigɛlen don k'u sigi cogo sugu dɔ la sa u n'u ka lunɛtiniw u n'u ka marifaw n'u ka banburu u fana kɛrɛfɛ tuguni bɛ tila ka maa wɛrɛw ye ko explorateur ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjajuru de ta ka se an ka jamana ma minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ye sariyakisɛ min ta fala ye ko k'o falen a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko explorateur ka place ni o bɛ kuluba yɛrɛ yɔrɔ yɛrɛ la taki ko a na k'an ka cɛbaw ye place mali cɛbaw ale tɔgɔ bɛ kɛ o ye yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko place de gouverneur du Soudan ko o na kɛ mali kɛlɛmasaw ye o tɔgɔ bɛna da mali kɛlɛmasaw la o kɔrɔ k'i yɛrɛ tubabu fɛn fɛn kunkolo la ye fala ye ko ninnu na i bɛ dessin fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen bɔtɔ don ye k'a yɛlɛma k'a kɛ an yɛrɛ taw ye an n'an ka tarikuw ye conseil de ministre fala ye a ye jɔyɔrɔ fana di han minisiriso min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ an ka administration territoriale la ani décentralisation n'o ye premier ministre yɛrɛ ye ale ye gouverneur sigi segukaw kunna commissaire général de brigade Sulemani Traoré ale de kɛra segu gouverneur ye polisiw ka directeur ba kɔrɔ tɛ wa n'an bɔra yen an bɛ taa Sadio ka minisiriso la n'o ye ministre de la défense ye ancien commandant Wolomasiri Tabaw ka yɔrɔ ale ka chef de cabinet o kɛra colonel major Aruna Haidara ye conseiller technique Youssouf Oto Diallo min ye chargé de mission colonel Mama Sekou Lelenta inspecteur min bɛ sigi inspection générale des armées la o ye colonel major Mariotou Dambele ye colonel major Cheikh Oumar Ndiaye min ye colonel Aboubacar Jara ye directeur général min bɛ sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛko kunna n'o ye sport militaire de fala ye o kɛra colonel Dramane Kone ye directeur adjoint min bɛ service social kunna o ye lieutenant colonel Sulemani Sidibe ye o fonctionnaire de défense ministère min bɛ sɛnɛko kunna o ye colonel major Agibou Diallo ye o fonctionnaire de défense ministère min bɛ sariyako kunna an ka jamana kɔnɔ o ye colonel Patrice Dambele ye o fonctionnaire de défense ministère min bɛ sigira lakana saniya ani yiriwali kuntalajan kunna o ye lieutenant colonel sapeur pompier Abdul Karim Daɲogo ye o fonctionnaire de défense min ministère min bɛ Madina ka ministère sanfɛ transport kunna o kɛra colonel major Bema Berté ye min ye o fonctionnaire de défense min ministère de l'industrie du commerce kɔnɔna na sa colonel major Oumar Cissé n'an bɔra yen minisiriso min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔna lakana kunna ale ka directeur général de police kura o kɛra contrôleur général de police Youssouf Kone polisi dan ka fala ye directeur ka dan ka n'o ye Youssouf Kone Konekani tɛ de Isu tɛ de
ale u ye ale kɛ polisi directeur ye ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka mobili ko kunna sa n'o ye transport ye ale ka chef de cabinet o kɛra Mariam Touré ye ni ale bɛ Jalolakaw ka sigi la ale ye ingénieur ye informaticien don chargé de mission minnu tara sa ministre so in kɔnɔna fala ye a fɔlɔ o ye Amadou Sango ye k'ale ye sariyatigi ye filanan o ye Mamadou Kamara ye ko o ye sanayɛlɛ kuru n'o ye pankuru ye ko o y'o ɲɛnabɔbaa ye min ye Bintu Aliyu ye Bintu Aliyu Mayiga ale ye administrateur civil ye min ye Mamadou Dem o ye ingénieur ye Mohamed Ould Mamouni o ye kunnafonidila ye o tora a nɔ la ye fala ye ministre so min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ka attaché de défense min bɛ taa sigi Mali lasigidenso la Abu Dhabi kaw fɛ yen o ye colonel major Fadouga Traoré ye ministre so min bɛ kalanko kunna an ka jamana kɔnɔ fala ye ale ka chargé de mission minnu tara sa o ye Mamadou Kamara ye ale ye sɔrɔ yakubaya ba ye Bana Musa Bagaga o ye camancɛ kalanso ye Umar Kontago o ye Umar Ɲantaw ale ye jago ɲɛdɔnbaa ye min ye Ka Samaseku o ye organisation olu maa ye Yuba Konate ale ye camancɛ kalanso maa ye n'an bɔra ye ministre so min bɛ sanayɛlɛ kalanso la ale ka chef de cabinet o kɛra Amadou Fane o ye ɲininikɛla ye chargé de mission fɔlɔ o kɛra Nbɛnkɛ Kone ye ale ye maître de conférence ye Bakari Mamadou Cissé ale ye sanayɛlɛ kalanso maa ye Mayiga Aïssata Ɲare n'a bɛ Mayigalakaw ka sigi la ale ye biologiste ye Ibrahima Bakari Traoré o ye ɲininikɛla ye ale ni tariku dɔnba min ye Dirisa Kantaw ye ale ye kunnafonidila ye ministre so min bɛ dugujukɔrɔ nafaw kunna sa ale ka chargé de mission ale ka chef de cabinet Yakuba Kebe o ye journaliste réalisateur ye chargé de mission o ye Karambe Ama Gunjam ye min ye chargé de mission wɛrɛ o ye Awa Dakono ye min ye o chargé de mission tuguni o ye Ablaye Sila ye Bayi Kulubali ale ye journaliste ye ale fana ye chargé de mission ye Musa Dabo o fana ye chargé de mission ye ministre so min bɛ malien minnu sigilen don kɔ kan o kɔnɔna na sa ani farafinna ka kelenya ale ka chargé de mission o ye Ibrahim Ag Mohamed ye ale fana ye chargé de mission ye ministre so min bɛ fala ye n'o o bɛ baara ni baara dege ko kunna sa n'o ye Umu Salse ka ministre so ye bi na chef de cabinet o kɛra Mahmoud Sare ye chargé de mission Lafiya Sinaba o ye journaliste ye Dirisa Juara o fana ye journaliste ye Umu Amar Traoré ale fana kɛra chargé de mission ye Umar Albert Cissé o fana kɛra chargé de mission ye Aïssata Jakite o fana kɛra chargé de mission ye directeur général min bɛ yen sa n'o o bɛ FAFPA kunna sa Fonds d'appui à la formation professionnelle o kɛra Alassane Touré ye ministre so min bɛ muso du ani denbaya kunna ale ka chargé de mission o ye Nuhu Sherif Aïdara ye o fana kɛrɛfɛ sa maa min faralen ɲɔgɔn kan sa o ye Sadio Kante ye ministre so min bɛ an ka sigida lakanako kunna ani sanuyali ni yiriwali kuntalajan ale ka secrétaire général o kɛra Musa Jara ye min ye chef de cabinet ye o ye Nɛnɛ Mɛna Ba ye conseil technique Fuseni Traoré chargé de mission o ye Cheikh Oumar Traoré min ye chargé de mission wɛrɛ o ye Fatumata Touré ye Jakarija Yosi o fana ye chargé de mission ye Elouis Dunyon o fana ye chargé de mission ye Aïssata Diallo n'a bɛ Damelakaw ka sigi la o fana ye chargé de mission ye fala ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa ministre de l'administration territoriale n'ale bɛ décentralisation kunna an ka jamana kɔnɔ a ko sa ko min ye commune 2 ye n'o ye Togoda commune 2 ye fala ye Faleya ale ni Sagalo n'u bɛ Kayi mara la k'a y'olu ci sariyakisɛ min sigilen don kabini mars kalo tile 13 san 2023 n'o ye tali kɛ mara kama bɔli sariyaw la an ka jamana kɔnɔ o sigilen bɛ Segina ko b'a yira sa k'a fɔ ko min ye mairilakaw ye u ka baara bɛ se ka dulon walima a bɛ se ka ci ka bɔ yen pewu conseil de ministre o fɛ ko nka ko yanni a ka ci ka bɔ yen fala ye ministre ale bɛ tɛmɛ maire fɛ walima mara ale ka bolofara min bɛ cercle kɔnɔna na ka bataki ci mairilakaw ma k'u k'u ɲɛfɔ min ye Faleya mairie
ani Sagalo mairie ko sɛbɛn bilara ka taa u ma koyi k'u k'u ɲɛfɔ ko sabula olu yɛrɛ tɛ ka conseil kɛ laada ɲɛnajɛ min bɛ kɛ ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ Fala ye olu y'o dabila min ye suɲɛni ye ani bingali ani fɛn minnu bɛ ka t'olu sigi jamanadenw tɔgɔ la o tun tɛ si tɛ ka kɛ a cogoya la min ye bɛn yɛrɛ ni kelenya min bɛ u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ u ka mara kɔnɔna na ko n'olu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ tuguni o la sa minisiri ko sa ko ka o bɛɛ lajɛlen jateminɛnen ko ale kɔni y'a ye k'a fɔ sa Faleya ale ni Sagalo wa ko ka conseil fila bɛɛ lajɛlen ci ka kɛ ni mara kama bɔli sariyakisɛ 10 ye min bɛ code de collectivité ale ko fɔ minisiri min bɛ sifin ka ko kunna ani farikolo ɲɛnajɛ a ko n'Ala sɔnna a ma maa minnu kan ka taa bafo kan kɔnɔ n'olu kan ka faso ka baara kɛ kalo 6 baara a yɛrɛ ta ko 6nan fana ye nin ye service militaire o jagoyalen don olu ma maa minnu bɛ sa n'olu kɔni kan ka baara in kɛ a bɛ kɛ ka kɛ ni sariyakisɛ min y'an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 7 san 2016 o de y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana in kɔnɔna na yan n'i ye faso kɔni baara kɔni daminɛ Fala ye i bɛna taa sa i bɛ i fari filɛ sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna na yanni jamana i ka taa bila o la i b'a dɔn k'a fɔ ko sariyakisɛ in tun bɛ yen nka min ye bi maa minnu bɛ yen n'olu kan ka don o yɛrɛ sera ka ban koyi février kalo tile 25 Fala ye o tɛ dɔgɔkun wɛrɛ ye wa maa 1417 fonction publique la minnu y'o concours sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye ɲininikɛlaw ye école karamɔgɔ ɲininikɛlaw olu ye maa 98 ye lujura bɛ maa minnu na sa olu ye maa 45 ye maa minnu fana tun bɛ yen ni olu tun ma se ka service militaire in kɛ fɔlɔ n'o tɔ tun bɛ yen olu fana bɛna fara a kan ka se ka taa don bafokaw fɛ yen ni Ala sɔnna a ma février kalo nin kalo in ale tile 25 o ye sunkalo ɲɛkɔrɔla ye sa dɛ sunkalo ko t'olu ta la kala don Fala ye minisiri so min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna hali bi ko bɔlɔnkɔnɔ farikolo ɲɛnajɛw ko u bɛna olu yakubaya o hukumu kɔnɔna na sa senfa biribiri ni bɔlɔntan u y'o ta zen yaasa ka o sigi sen kan min ye ɲɔgɔndan in ye sa k'a bɛna sigi sen kan avril kalo kɔnɔna na Mali ale kinw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Bamakɔ kinw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɔgɔndan in bɛ kɛ senfa biribiri ani bɔlɔntan na ko a bɛna to a ma ko tournoi interquartier a bɛna to sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ yɛrɛmabila la olu ka se ka farikolo ɲɛnajɛ k'u taabolo ye kin kɔnɔnaw la denmisɛnninw si na don ɲɔgɔn na min ye baara u na se ka o ye ka se ka ko dɔw bɛ k'olu dabila i n'a fɔ dɔrɔgu ta ale ni k'i yɛrɛ to i yɛrɛ bolo ten i ti baara foyi kɛ k'a na se ka dɔ bɔ o la wa n'a to fana u tin ka don ɲɔgɔn na u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka baaraw kɛ k'a kun fɔlɔ kɔni ye tiko kelen fiyɛ k'u ye Fala ye n'aw ka kin cira dɔrɔn o y'aw bɔlen n'o bɔra la sa a tako fila o fɔlɔ mana tɛmɛ filanan in na u bɛna n'a lajɛ sa commune kɔnɔna na taa ni ka segin na bɔ a ko la yaasa a ka ko ka se ka mɛn cogo min ko nka ko min ye équipe ɲɛnama 2 kɔni ye olu de bɛ taa u bɛ taa final kɛnɛ kan minisiri min bɛ sɛnɛko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye contre saison ye Fala ye samiya mana ban min bɛ sigi sen kan ko baaraw daminɛna kabini janvier kalo tile 31 min ye ɲinan san ta ye ko alhamdulilayi ko tiɲɛ na ko a ko bɛ ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na tiɲɛ don waati yɛlɛma kɔlɔlɔw tun ye degun ta ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma ko kɔni bɛ cogo min fɔlɔ minisiri ko ten ko n'Ala sɔnna a ma ko contre saison in k'a bɛ sɔn ka jaabi ɲuman di an ka jamana kɔnɔna na minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'ale tun bɛ Kucalakaw fɛ yen Fala ye 8 mars ɲinan ta tako 31 na k'a kan ka taa kɛ Kucalakaw fɛ yen k'a taara ka taa min ye dugutigiw ye laadalamaw muso jɛkulu ni denmisɛnnin jɛkulu ni fɛnw bɛɛ lajɛlen min ye fasodenw ka tɔn jɛkulu min n'o ye mamala maaw ye u bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don lajɛ in na cogo min na tako 31 na ye ko jamanakuntigi ye ko ka taa kɛ Kucalakaw fɛ yen a na kɛ sababu ye Kucala yɛrɛ kɔnɔna na sa baaraba minnu kɛra u na olu kimɛ musow fana ka 8 mars hukumu kɔnɔna na sa musow ni denmisɛnninw ni npogotigininw olu ka ko bɛɛ lajɛlen Fala ye k'o na jateminɛ minisiri min bɛ halisa muso den ani du kunna a ye conseil de ministre ladɔnniya fana k'a fɔ k'u kan ka taa lamɛrikɛnkaw fɛ yen k'a daminɛ mars kalo tile 10 ka taa bila tile 21 na sa lajɛ 69 k'o kan ka kɛ n'o ye musow tɔgɔla ko ye o bɛ kɛ san o san États-Unis kaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa ko olu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ baara minnu sera ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka baarakɛlaw ye k'u na t'u sinsin o ka musow olu tɔgɔ la minisiri min bɛ premier ministre nagakɔrɔla la ne ale kɔni ka ko ɲɛsinnen don yɛlɛmabaw ma politiki ko ta nasira fɛ kala taa sinsinni a bɛ se ka kɛ cogo min na
a ye conseil ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko ale bɛ ka lafaamuyali kɛ yɛlɛmaba minnu bɛ yen bi n'o bɛ sariyakisɛw ko fɔ sariyakisɛ minnu bɛ ko taa kalata hukumu kɔnɔna na a ko k'o hukumu de kɔnɔna na sa ale yɛrɛ kɔni ye ɲɛfɔli de daminɛ kabini sariya sunkuruba kura in ko se k'o ɲɛfɔ min sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 o ye yɛlɛma minnu ɲini sa ko ka se k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye a ko k'o hukumu kɔnɔna na sa u kɔni ye jɛɛrɛ ale ni kalansen 4 u y'o sigi fasodenw baarakɛlaw cakɛdaw ka taa se bɛrɛbɛrɛlitɔw ma musow ni denmisɛnninw ka tɔnw ale ni kunnafonidilaw maa 100 fala ye k'o de yera lajɛ ninnu kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye laadalatigiw b'a la cogo min tɔntigiw b'a la ten bɛrɛbɛrɛlitɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la ko wa k'a y'a to fana ɲɛfɔli ka kɛ maaw ye yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni sariya sunbakura ale lawaleyali ye sɛbɛn minnu bɛ yen ni maaw tun tɛ fɛn dɔn olu la kosɛbɛ k'olu ɲɛfɔ u ye baara a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na minisiri min bɛ yen n'ale bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya fala ye bana min bɛ yen n'a b'a fɔ a ma sa ko coronavirus ko ale kɔni jɔra kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen dɔgɔkun tɛmɛnen kan min ye dengue ye o kɔni ko o fana dɔɔnin faral'o kan ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen fana kan jamanakuntigi ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye k'an k'an janto an yɛrɛ la tangalan minnu bɛ yen an k'olu matarafa yaasa baara olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye bɛɛ lajɛlen kɛnɛman ka to o de ka di ale y'a ka jamana kɔnɔna na sɛbɛn fa sirila kunungo février kalo tile 5 san 2025 gouvernement secrétaire général Brahma Kulibali an bɛ t'e fan fɛ yala an ka kubariya tɔw di ka ale kuncɛ. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ayiwa Falaye Yorosokaw i b'a dɔn k'a fɔ ko kalatako kuma in bɛ sen na Yoroso maaw ye u ka marabolo maaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan parti politigiw tɔnjɛkulu yaasa u ka se ka hakilila jigi kɛ cogo min na sa maa 50 ɲɔgɔnna kɔni nana kɛnɛ kan min ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye lafasajɛkulu u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ degun min bɛ baara in na n'o ye kalata sɛbɛn lakurakurayali ye Yoroso ale kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka ɲini degun min b'u kan a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ɲɔgɔnye in senfɛ fana u y'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ bɔra a la maa minnu ye yɛlɛmaw kɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ maa kura minnu fana tɔgɔ kan ka don sɛbɛn na u y'o fana dantigɛ da dumunifɛnw balo k'olu bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ Falaye yanfoyilakaw olu fɛ yen sɔngɔ yɛlɛ in yanfoyilakaw yɛrɛ ko k'olu ma foyi faamuya suko ni dugusajɛ Falaye don o don dɔ de bɛ ka fara sɔngɔw kan olu fɛ yen u ko ko sunkalo yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la ko nin ko in bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ dɛ min ye 100 kilo ye n'o ye kaba 100 kilo o tun bɛ olu fɛ yen 3,000 ani 800 fɔlɔ don a tun bɛ 3,000 ani 600 la 200 de farala a kan u ko k'u ma foyi faamuya o la o ye kaba ye n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen fɛn minnu bɛ yen n'olu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ o ye ɲɔ malo tulu sukaro ko nin bɛɛ lajɛlen yɛlɛla min ye sukaro kilo 25 ye n'o ye bɔrɔ tilancɛ ye k'o bɛ 7,000 la olu fɛ yen bi tulu bidɔn 20 litiri a b'a fɔ ma litiri 20 o kɔni o bɛ 4,000 ani 300 la 4,000 ni 300 de kun don a fana taara yɛrɛ sɔrɔ 4,000 ni 800 na donc ko bi faranga in a jɔrɔna bɛ u la sabula sunkalo setɔ don maa minnu bɛ yen k'olu ka baara bɛnnen don sɔngɔ sigili ma olu bolo kan ka fɛɛrɛ kɛ yaasa nin fɛn minnu filɛ nin n'u bɛ ka yɛlɛ Falaye a tɛ yɛlɛ 10 na fo 200 o ka ca dɛ u k'o lajɛ Kulukorokaw olu ye baro sigi kɛ sa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ka ɲɛ kalan ɲuman Kulukoro n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o fɛɛrɛ jɛkulu ninnu sigira sa mara kama bɔli baara min bɛ n'a fɔ ma ko PADEM ale kɔni ye bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan tile 2 ka ɲɛfɔli kɛ sa ekɔliko nafa min b'a la kalanko yɛrɛ kan ka u b'a la cogo min na denmisɛnw ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan ka i sen don kalan na cogo min na kuma tɛ npogotigi n'u olu ka kalanko ka sinsin ko kɔni ko bɛɛ ka hakɛ ye yɔrɔ ninnu na Falaye a ko ka gɛlɛn PADEM ale kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ sa Bamakɔ ni Kulukoro yaasa denmisɛnninlakaw bɛ se ka cogo min na kalanko k'ale matarafa Kayi b'a la Kulukoro b'a la Sikaso bɛ a la yaasa a bɛ se ka kɛ baara in
a kan ka kɛ san 4 de kɔnɔna na musaka bɛɛ lajɛlen bɔra Union européenne yɔrɔ o ma tigɛ a aw ka cɛ de y'a ta tigɛ ale kɔni ani bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na sisan walayi nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni minnu dira Keba Jalo e yɛrɛ Falaye Keyita ani ne n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Segukaw fɛ yen bi festival don min ka jan ni don bɛɛ ye Falaye o de ye bi ye cérémonie d'ouverture don ale ko ka ca dɛ wa ni premier ministre cunna yan sisan o ye baara wulilen ye dɛ o ye da wulilen Sonkala ma ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 kibaruya minnu mana sɔrɔ yan'o cɛ an n'o da tulo kan nka sɔɔni an bɛna yɛlɛ an ka page Facebook kan ka se ka direct dɔ kɛ Segu kɛ la min ye Tɔnbukutukaw ka stand ye feerelikɛla minnu fana bɛ yen ka se ka tulu dɔw lajɛ a bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min a k'an bɛɛ sɔɔni. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 ni